Ambalmo, oni nyantuma, abalamso Madame Cissé Ramata Sissoko, Tantera Kabo, Atlanta, États-Unis. Biye samedi doing. Février kalot le wolonvla le 7 février 2026. Ka malien befu. Babananga mbena o jula kambena o maninga kambena o befu le no. Doyen wele ko nga video ke ka nyefo kogoji kuma mimbe mala kogoji e munye kogo bimbala jibe boro me you know ou bien que est-ce que kogoji miskana jamana kono abina chugodi abita chugodi abina donc on une vidéo qui est rapidement ka nyefo scientifiquement et historiquement au koraidi donner bawye min fo ni koina ani akokera chugo mi rapidement pour les étudiants hein. Mais t'as bon école chemin côté histoire et géographie ta ma foi yo na fa be fembe la dnyena ani mun fana école chemin côté chimie ta ani physique nous côté ta af chimie o de be na ça parce que question fo la mi kogoji mimbe munde ko se kogoji era ma munde la kera kogoji akera emina parce que ji mun kera sanye ka jigi dugu kono o de yoro la ka kogo ta no fe dugu kolo fana na toli sodium ni chloride ani minéraux munun be ji dugukolo kono ji o de ta ko yoro no fe ka jigin kokoji kono ka jigin digen kono o kera kokoji et chaque fois que a ji va évaporer abeta sans fait ka ta finye fait abeta sankolo la ka ke san ka jigin ka tla ka jikura e kata do jikura inde mina wati be parce que ni ji évaporer la na be yela ti yela ni kokoya no fe do gansa ne be yele do na jigina abtlaka kogora taka yuru do kogoji mbe constituer ka continuer ka concentrer o de kama ji mi mbe jigi kogota alila me kogoji ere kogoba alila kogoji be dilanchugodi fleuve amba fo mi mako baji bolo de bala a bolo kelengelembe abi ko me yoro fitini fitini be taka yuru donc ça veut que panti de bi abi ko me fe mbe jigi ka ta fen do kono olu be fara nyonka kasra mine ka bo dugula kasro ka se kogoji ou de ko océan kora ko bi comme océan Atlantique océan Pacifique ko re ji ba bilibili munun be jamana ni njogonche mais océan fana bulo fara de bala ka do jamana kono abe foma ko mer c'est comme ni tara abeja mer bi ni tara benin ni to mer bi mer dala o kora yi dugu yera kera comme dambala mais océan ni abulo fara do na dugu kono ka bochu wando le ma ko ma be jegen ulu to ko la mer. Donc do fana be do fuka ke bilibile bay dugu ni nyonche ko med Méditerranée nunu ni ulu mer su do abke bilibile akono kabo metra mundela kogoji yere anali jamana kono kasara de do parce que ni kogoji be jamana kono atese ka yiri fale parce que ko ka giri yiri ma odla kogoji korla nunu na o tese ka do kata yiru fale kata agriculture ni élevage ni parce que bagon tese ka mi etese ka mi yiru tese ka mi akogoji il faut ka bo ka ke baji do de kan na min kokotala yiru bode mi o de la an munu ye scientifique kono ma munu mi kan doliya nyini do bi na fo sita ne ko ebe biologie de ka wa no ne doctorat de ke doctorat koro PhD koro emia PhD koro emia docteur en philosophie koro emia doniya ani dame kanuba don te fa ko amiri parce que na tige doctorat ke droko non mami dame kadai yero horonya be dame bi o de wi donc kora ye doniya de soro mimbato ibi se ka fe on nyanyini ku famu abiko nyanyini ba o la mi se ka ni fawi o la ni fon fe na mi se ka do akono ka gudi kotika ka famu babana ngana parce babana yang ka kan abome o de kama na fora onye sa ko kogoji bi na mba fo kogoji abiko ni mo tasuma bi ne ka dugula parce que kogoji atese ke balo atese ka yiri balo atese ka bagan balo fe munu bambara baji munu be c'est comme le fleuve Niger et le fleuve Sénégal. Mais ta fleuve Sénégal ni abe damine Mali la abe damine Bafula be. Imamo Bafla o de be. Kele to ko Bafin, kele to ko Bako be du nyogona. Mais da Bako ni obe bo Kitadi. Bafin obe bo Lagine ofla be du nyogona ka ke fleuve Sénégalais. O la to dara drone dara la. Ce fleuve Sénégal de o de be continuer kata Mauritanie Sénégal kata bi océan kono kata bi kogoji kono. Ima e jibita bia kono o la kogoji tsaka yele. O de la re baraji do kera ka kogoji era job pour ka kana segi parce que wati do kera mi kogoji ku mi kana segi abi yiru faka do ore kama 1950 kata 1940 ni 60 nuna geleo do de la ka Afrique soro mi kogoji de problème créé parce que ku mi kana ko ni fon ye mo parce que kogoji ku mi kana segi ka yiru faka ore la ye baraji era de ka kogoji era jo sa kana kana
min fora kɔgɔji ko la k'a fɔ pour que Mali ka se ka accès sɔrɔ o kuma fɔra min kɔma dɔrɔn baji min b'aw ka dugu la dɛ sɔgɔ Moti baji ni Gawo baji ni Bamakɔ baji aw kana nɔgɔ bɔ a kɔnɔ sinon a bɛ dɔgɔya fɛnw kurun tɛ se ka tɛmɛ a fɛ mais ni min ka dɔgɔ hali nɔgɔ tɛ n'a dɔgɔyara u b'a siɲɛ k'a waga walasa bateau ka se ka tɛmɛ a fɛ ka se ka taa mer la donc kɔgɔji tɛ na dɛ e de b'i ka yɔrɔ fura k'a jɔsi ka nɔgɔ bɔ a la walasa a ka dayɛlɛ i ka se ka bateau boli a kɔnɔ i ka se ka se yɔrɔ la n'aw ɲa mɛn ko kɔgɔji de bɛ na a yɛlɛ ko b'aw na an b'a fɔ n k'o tɛ se ka kɛ parce que o man ka kɛ yɛrɛ kɔgɔji tɛna mɔgɔ si ka jamana kɔnɔ parce que Mali ye pays continental ye o kɔrɔ ye de a bɛ dugu kɔnɔ min a tɛ mer da la o ye normal de o tɛ kojugu ye o tɛ koba ye maintenant mun de la an b'a fɔ baji minnu b'an ka dugu yɛrɛ kɔnɔ comme fleuve Niger Bamakɔ ni Moti baji minnu bɛ yen aw bɛ kan ka nɔgɔ minnu fili olu kɔnɔ ani aw bɛ kan ka fɛn minnu k'u la o b'o min tiɲɛ o ka kasara ka bɔ jamana ma ni an bɛ kan ka nin baro min kɛ k'a fɔ ko kɔgɔji nana a banna parce que kɔgɔji yɛrɛ nali n'a tali kɔrɔ ye dɔrɔn sira ka dayɛlɛ baji ye walasa bateau ka se ka boli a kɔnɔ u ka se ka ta ka na u kana taa foncer sira kan kuma fɛ bɛɛ filɛ nin o de kama an b'a conclusion kɛ min ye kɔgɔ ji la kɔgɔji in kɔnɔ a tɛ se ka sɛnɛ kɛ a tɛ se ka bagan mara donc kɔgɔji b'a place de kɔ ale bɛ komi ji sigilen de a tɛ se mɔgɔ ma a man ka se mɔgɔ ma fo gɛlɛyaw la ji minnu m'an bara minnu y'an ka bajiw ye an ka fleuve Niger ni fleuve Sénégal olu de bɛ yoro yoro ka taa jigin kɔgɔji kɔnɔ o yoro yoro tɔ de bɛ taa ni kɔgɔ ye ka kɔgɔ kɛ ji ye an mago b'o o ji de la k'an ka sɛnɛw kɛ k'an ka baganw kɛ k'an ka dumuniw kɛ ka se ka fɛn kɛ min na an bɛ se ka jamana lataa ɲɛ donc sani an ka taa an jɔ k'an bɛ taa kɔgɔji nati baji min b'an bara an b'o de baara an b'o de bolo faraw bɔ ka se ka ci cikɛlaw ma u ka se ka ji sɔrɔ bagangɛnnaw ka se ka ji sɔrɔ u ka se ka forow sɛnɛ jamana kɔnɔ jamanadenw ka se ka dumuni kɔ ka se ka yiriwa donc o de kan ka kɛ kuma ye o de kan ka kɛ hakilina ye min bɛ se ka jamana la développer parce que an bɛ kan ka kuma minnu fɔ a caman kuma de ka mɔgɔw hakili ɲagami n'i y'a ye denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka ne wele k'a fɔ tanti ne ko kɔgɔji nali tiɲɛ don wa o kɔrɔ ye u dara la cogoya dɔ la a donn'u kunna yɔrɔ dɔ la cogoya dɔ la o man ka kɛ parce que ni ɲɔgɔnna géographie kan ka kalan denmisɛnninw kɔ a bas âge u kan k'a faamu ji jumɛn b'an bolo a ji bɔra min a ji bɛ taa yɔrɔ jumɛn mun de b'a ji kɔnɔ a ji nafa ye mun ye a ji bɛ tiɲɛ cogo di a bɛ dilan cogo di walasa u ka se ka jamana jɔli kɛ u ka se k'u da don jamana yɛrɛ jɔli la u ka se k'a faamu k'a fɔ ji min b'i bolo dugukolo min b'i bolo fiɲɛ min bɛ yen tile min bɛ yen sankolo min bɛ yen ani i yɛrɛ o de ye jamana yɛrɛ nafa ye o de ye jamana fanga ye parce que jamana o jamana ni jamanadenw tɛ faamuyali kɛ n'u ma kalan n'u ma dɔnniya sɔrɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛ o de kama dɔnnibaw kalanbaw ɲɛɲinibaw olu de bɛ se ka jamana jɔ parce que kuma wɛrɛ nana tuguni ko maa kalannenw de ye Mali problème non kalanbali de ye jamana problème kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ bɛ jamana kan faamuyabaliya don faamuyabaliya ye dɔnniyabaliya ye dɔnniyabaliya ye kalanbaliya ye kalan bɛ kɛ dɔnniya de kama faamuyali de kama ka baara kɛ k'i yɛrɛ ladumuni k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ matarafa k'i yɛrɛ kɔlɔsi bon n'o tɛ jamana min kɔnɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛ o de la n b'a ɲini aw fɛ aw ye question min poser ko a diyara n ye kosɛbɛ parce que nin b'a jira k'a fɔ a curiosité b'a la aw bɛ fɛ k'a dɔn donc kɔgɔji min fɔ u ko k'a bɛ na kɔgɔji tɛ se ka na u bɛ kan ka min fɔ non a bɛ fɛ k'a fɔ ko débouché dɔrɔn à la mer non débouché in bɛ yen a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn OMVS ni l'organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal o de kɔrɔ ko OMVS o ye jamana naani ka jɛkulu de Sénégal ni Mauritanie Mali ni La Guinée de farala ɲɔgɔn kan depuis 1972 k'a fɔ k'an ka nin baara ninnu kɛ ka fleuve ninnu dayɛlɛ walasa sira ka bɔ walasa ni bateau bɛ tɛmɛ u kana foncer a banna mais ta kuma bɛɛ filɛ olu ka kuma o ye une organisation internationale dɔw fana y'i ɲininka ko tuma wari bɛ bɔ min de Mali ni La Guinée ni Sénégal ni Mauritanie bɛ kan ka wari sara o tɛ kuma dan ye dɛ mais en même temps Banque mondiale minnu a b'a fɔ ko olu de ye ninnu ye tawura olu de b'a financer organisme minnu a b'u gɛn olu de bɛ kan ka nin problème ninnu financer an ye k'a fɔ an ka baw dayɛlɛ an ka fɛnw kɛ donc n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn an man ka kɛ ka tugu dɔrɔn hakilinaw kɔ min b'a to mɔgɔ bɛ bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ lagosi non nous sommes dans un monde dans une communauté fɛn dɔw bɛ an ma se ka k'an yɛrɛ ye an ma se ka misiri dilan an ma se ka lamu dilan fɛn dɔw bɛ an tɛ se k'o k'an yɛrɛ ye an ma avion dilan an ma mobili dilan an tɛ se ka moteur dilan an tɛ se ka fɛn dɔw dilan parce que an ka jamana ma se ka kalan kɛ ka se k'olu dilan minnu b'a dilan kɛ an n'u bɛ baara kɛ an bɛ hakilinata kɛ an denw bɛ taa kalan u fana denw bɛ na kalan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ tɛ kɛlɛ kɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ tɛ bɛɛ lagosi mɔgɔ tɛ bɛɛ gosi k'a fɔ k'i bɛ i ka jamana jɔ n'o ye jamana bɛ jɔ ni bɛn sabati hakilisigi faamuyali kalan dɔnniya ani ɲɔgɔn bilasira a k'an bɛn sen wɛrɛ